Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تفشر في الله جبا وامي أوفوك ولي مندون كدل الله سبحانه وتعالى في الله كهنا ناكا كشناكا بركة الله كو جيدي كو چايانينا وكلنجلنا بلا جلنكا لا دلاكو دو عثمان سانغاري أبد دو دونغي كالا ويلكي كتاكا چكروبا ما الحاج بابا سانغاري ألمين سمايا لمنا ينانتا يميكي أتاكو تان أنينان ناي بارا نونو بلا jelen tumeke la dala ko la zantigila ngabara imbonya kama wala saka blamine ferelen kono yina san ba flantan kononto ta o bara bela jelen kera kabe samedi doma juengalo tle muga ani kononto bamako bulka somugo balonci kene baka ulada fe wi alquran kala ke ninga daba ma wele atoko sanmauna kadala ilu kala uncaya kira kansoli shufe wajulo hukmu konnana abara nunu bela jelen damine nani bismillah kaunye jamiyatu ansardin tonde ufe bulga somugo kono fogata se shikoronima kana se fasoko nyama ba Mamadou Umar Sidibe anga jia ko foli kan laje asile do kenaminga ala ka kenede do ona sigilo ka ame ala ta je fo ala ta fo le te femre ka ala bonya seri ka kira bonya seri ka anga sirve ke no seri madane ezra ka foli sigi parce que ma me ko jado ngodo ko aundona ki joni ngene luka ale ledo mais mogote se ga yirate gansao ima bara minge de be yiro keneka parce que anya nyere ji silve kenyo se aka kenao kene amda wale do aka okmala wajibi e mogomino ate jo mogoro ate mobado mogominye tugula akpo alakpo ale be ibonya ode a to ansiga kenanga sikora ansar jini tola comme ya dugutigi fo ka mere fo kana babya la jale fo ni fo ka numanye ne ala ka folie ana na kereminga a here ala ka si an islam su bela jale mo ka here se sigida ni mo ko bela jale mo bolangolonte niye wusumani sangari a tesire donise si depuis ame sikoroni aye ansar jini comité lai obo okmana na yalamaya sikiro yalamate fe pojugo koyi me fili yeremo ole pojugude ala kana fili yeremo okma me foli da biela jele yen ken na ba jefo anana herala ala kan se herala Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim amade assalamu alaikum an sigira yɛrɛ la ala ka wuli yɛrɛ la an bɛ ala tanu ka ala barikada ala min sɔnna ka bi su in na yira an kɛnɛma na an b'a la deli ala ka nin su ɲɔgɔnna caman yira an kɛnɛma na sigi in dabɔra ko min kama n'o ye sarakati bɔ de ka hinɛ se banbatɔw ma an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ se banbatɔw ma ala ka barika don an yɛrɛ la o kɔfɛ an b'an karamɔgɔ fo sijan ani kɛnɛ labanko ɲuman ala k'o di an ma ale min kɛra sababu ye k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yan nɔ k'a sɔrɔ an caman tun bɛ yen an tun tɛ ɲɔgɔn dɔn an b'ale fo k'a barikada a ka laɲini ala k'a bɛɛ nɔgɔya ye a bɛ fɛn min ɲini diɲɛ ani lahara ala k'o d'a ma a bɛ siran fɛn min ɲɛ diɲɛ ani lahara ala ka don an n'o cɛ a b'a fɛ anw yɛrɛ ka kɛ cogo min na ala k'an kɛ ten o kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ fo fɛn fɛn se y'an ka kɛnɛ in sɔrɔ yan an b'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn a ye nali min kɛ ala ka k'aw ye baraji ye a bɛna segin ni min kɛ ala ka kɛ jurumiya fa ye an b'a fɔ silamɛya ka foli ye san o san an bɛna nin kɛnɛ in kan a ma dabɔ foyi kama ka dugawu kɛ suw ye pour que u dayɔrɔ ala k'a suma k'a nɔrɔ k'a la yarabi an bɛ dugawu kɛ wajibi min na kɛ dugawu min na kɛ ala ka hɛrɛ s'u ma
kɛnɛ san o san ala k'a to an yɛrɛ ka lawaleya sini kɛnɛ laban ɲuman na ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ bi tɛ kuma dunba ye bi ye dubabu su de ye an bɛ dubabu kɛ su ye k'a fɔ karamɔgɔ ka dubabu kɛ su ye assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. Ansardine bureau national tɔgɔ la n'o ye Moro Jalo a n'a ka jama ye ka taa se Bamako section Abdoulaye Mayiga a n'a ka jama bɛɛ lajɛlen ani Bamako ansaru muso bɛɛ Ayise ni a ka jama nin bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka bonyamasegi bɛɛ ta k'a di Seyd Cherif Ousmane Madani Aidara ma ale min kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ ninnu ɲɛnɛmɛ. An bi nabaga bɛɛ lajɛlen fo cɛ ani muso. An bi an ka cɛkɔrɔba ka san kunbɛn bani wajulu kɛnɛ kan. San dɔ de la 2005 juin kalo tile 22 an ka cɛkɔrɔba tanyana n'o ye Baba Sangare. An bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲin'a la. Ala k'a dayɔrɔ suma. Ale ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ lahara ala ka nin kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin a bɛɛ lajɛlen ma. Mɔgɔ mɔgɔ sera ka se nin kɛnɛ in kan ala k'an mɛn yan ka sarakati b'u ye ala ka mɔgɔ di anw yɛrɛ ma don nata la min bɛ se ka nin baara ɲuman in kɛ an bɛɛ lajɛlen. Ka segin tuguni k'an karamɔgɔ ni ka denbaya fo sabula n'olu ka bilasirali ɲuman ye n'olu ka ladili ɲuman ye o de sɔnna ka anw dugawu denya k'an ɲɛsin nin sira in ma. Donc an bɛ foli k'a la an tɛ ɲina a n'a bɔnna bɛɛ lajɛlen na. Ustaz Adam n'a ka délégation u dun Mali bɛɛ lajɛlen Alpha Diallo a n'a nɔfɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo olu minnu sɔnna k'u ka dɔnni t'u la ka doroki bɔ ka gulon Cherif Ousmane Madani Aidara nɔfɛ pour que ɲinifɛn min kɛ sɔrɔ fɛn an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn. Nin kɛnɛ in laada tɛ nin ye a laada ye an bɛ ziyara de ka taa Zantigi la ka taa tile Zantigilakaw fɛ ka taa b'u ye ka hɛrɛ ta ka ɲɛsin u ma ka taa dugawu don kɛ ka kuranɛ kalan kɛ ka furakɛliw yɛrɛ kɛ an ye nin kɛnɛ in caman kɛ Zantigila o sira kan nka ɲinan an y'a kanu k'a kɛ so yan o la kɛnɛ na jɔnna tɛ an ma jɔ kɛnɛ la wa an wasalen don n'a ye an nisɔndiyalen don n'a ye an b'a dɔn don nata la a jama tɛ ku ni balontan terrain in kan yan inshallah ni ala sɔnna ma ka an jatigiw fo n'o ye Bulgasonbugukaw ye Ansardine ka taa se an ka comité denw bɛɛ lajɛlen na hakɛto b'o la Cherifu bonya kɔsɔ sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Elhaji Adam Sanogo ale ye laseli minnu kɛ sigida wɛrɛ aw bɛna olu sɔrɔ ani sigida in na bi an karamɔgɔ ye Seyid Sharif Ahmad Tijani Haidara ale nana bilasiraliw kɛ ni ka laseliw kɛ an ka jɛ k'an ɲɛma da a ka sɔrɔlenw fɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين ومن والاهم أجمعين إلى يوم الدين. ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي علفو كعلى بركة كشين نعمة يني على بافة أكوك أكان بجمع باكانو يكرا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كرا تيجي محمد من كوفي ani asod nga sanamo adaka sahaba nyumo ani mo nyuma minum farala o ka ni wala nyuma ngay fo ka se jewli ma ya rabbi ala ka nene aw ya ula amin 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 o to mele ko kan na ba be fo ye foli mine ne islamia ka foli ne o de ala ka kishike nene aw bala jelen kan amin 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 ala ka na xamu glam amin ala kan sago dama amin amin labango nyuma be ala bolo ya rabbi ala ko no ya anawi amin amin ala ko kaka ala ya kama amin ni ala kira horomay amin sallallahu muhammadin wa alihi idra bishina ambi kana min kan nam ni kana sigira do don kana do sigatala ani tashini miri kana ambal make nam ani kafara ajje nyogon
ani ka fara u ka du kan n'o ye Usman ko nin sigi in ka kɛ hinɛ ɲini ye ka kɛ cɛkɔrɔba ye ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen nin daminɛ kuma kana bila bila a bɛ waati bɔ kabiri an bɛ bɔ yan ka taa a ɲɛnamaya ka fara o kan o ka dugu la Ala sɔnna ɲina a yɛrɛ ko a b'a laɲini ka a yɛlɛma Bamako yan sabu kanuɲɔgɔnw ani sinjiw ani teriw Ala ka diinɛ sara ka jɛɲɔgɔnw caman b'a laɲini ka taa dɔw b'a sɔrɔ kuma dɔ la dɔw t'a sɔrɔ o la ni a kɛra yan dugawu mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a se yɔrɔ sɔrɔ taabaw ye an bɛ o kɛnɛba dɔ kan ni an ka jigiya bɛɛ ye ko dakunya fila laseli minnu ni o bɛ kɛ nin kɛnɛ kan hinɛ ɲini ye an ka cɛkɔrɔba ni silamɛ siw ye ko o b'a sɔrɔ o b'a sɔrɔ wajuliw de kɛra an ka Ustaz Adam an nana ale de sɔrɔ yan a ye min lase jɔnw ma o ye Ala ta de a n'a ka kira ta nafa min bɛ sɔrɔ o la hali ni dan kɛra o ma dugawu yɛrɛ ma kɛ taabaa ye nin baara in kɛra dama min ye kɛnɛ in sigi ale ka ŋaniya bɛ a wasa fɛn minnu yɛrɛ bɛ kɛ nin kɛnɛ kan n'o ye Ala ta laseli ye nin ye fɛnba ye nin de ye belebeleba ye ni o de ye ɲɔgɔn hakilijigi ye ni o de ye ɲɔgɔn miiriyali ye ko an nana kun min kama an bɛ se ka an sɛbɛ don a baara kɛli la ten nin hadamadenw nakun ye n'o ye Ala dɔn ye o de la Ala sɔnna k'a ka danni daminɛ jɔn bɛɛ la ni Ala dɔn danni ye Muhammadul Mustafa a ka hadisa dɔ bɛ yen ko kullu mawlidun yuladu ala al-fitra ko wolo ta bɛɛ adamaden o den bɛ wolo k'a bɛ wolo ala al-fitra nka kuma dɔ la dɔw yɛrɛ tun ye fitra yɛrɛ kɛ silamɛya de ye nka an y'o walawala ka di u ma n ko silamɛya tɛ sabu silamɛya ye diinɛ dɔ de ye i t'i donnen sɔrɔ o la i bɛ don o la de n'i bɛ don o la silamɛya yɛrɛ dama tɛ diinɛ bɛɛ e yɛrɛ de bɛ don o la tari b'a faamu maa k'i don walima i ka don n'i yɛrɛ ye nka i t'i yɛrɛ sɔrɔ o la ten kuranɛ ayaw b'o sabati la ikraha fi din ko karabali tɛ diinɛ na o kɔrɔ maa tɛ se ka maa jagoya k'i kɛ diinɛmaa ye maa tɛ se k'i jagoya don diinɛ na o kɔrɔ diinɛ bɛ diinɛtigi de concerné e de b'a lajɛ yala ne kan ka n ta ka tugu a la wa n kan ka fara nin sira in kan wa kuma bɛ yen o kɔrɔ mɔgɔ tɛ wolo diinɛ na i bɛ se ka wolo diinɛtigiw fɛ diinɛ so kɔnɔ diinɛ bɛ baara kɛ du min kɔnɔ i bɛ se ka wolo yen nka dɔw b'a fɔ ko kira dun ko i mansaw k'i kɛ yahudiya ye walima u k'i kɛ nasara ye o kɔrɔ ko i kun ye silamɛ de ye o de la an bɛ to ka walawala di a yɔrɔ la la fitra Ala dɔ maa ɲumanya den bɛ date jurumunda don o kɔrɔ silamɛya yɛrɛ ye o de ye silamɛya yɛrɛ ye jumɛn ye ko ka kɛ Ala dɔnna ye ka kɛ ɲumankɛla ye ka i bɔsi ka bɔ jurumu bɛɛ la tari b'a faamu o la n bɛ fɛ ka mun lakale ko pour que ka i bɔ o sira kan n'i ye mansaw sɔrɔ min tɛ o sira taa ɲɛfɛ ni o ye silamɛya jogodon ye
o kɔrɔ o b'i yɛlɛma k'i bɔ o fitra in de kɔnɔna la nka madama ni i nana mɔgɔw bolo ni olu ye silamɛ ye ko i ye nɔ ta olu bolo i yɛrɛ bɔlen ko kalama i ye o sinsin i yɛrɛ bolo sabu ka d'a kan silamɛ ye don dɔ la Seydina Ali a sigilen a ko nanga kira ka nin diinɛ nalen ye Ala ye nin min d'a ma nanga diinɛ in yɛrɛ fɔ a don a ko silamɛya tɛ yen silamɛya tɛ yen la islama illa bil yakin ko silamɛya tɛ yen fo danganiya danganiya fo de ka sabati ko silamɛya tɛ yen fo danganiya danganiya ye jumɛn ye ko kotigi bɛna fɛn min minɛ o k'a sɔrɔ a ye danganiya yɔrɔ sɔrɔ a la a daraya la a sɔnna a ma ko o de ye silamɛya ye fo danganiya ka sabati den min bɛ tugu a fa nɔfɛ a dontɔ filɛ misiri kɔnɔ a selila sunkalo setɔ filɛ sun n'i sera k'a laban na nin d'i ma o bɛ k'o kɛ tuma min yala danganiya bɛ o waati wa ayi danganiya tɛ yen a bɛ ka nɔ de tɔmɔ cɛkɔrɔba nɔfɛ walima musokɔrɔba nɔfɛ o ye nɔta de ye nka danganiya ye jumɛn ye ko hakili dira e min ma o de la silamɛya nana base fɛnba fila kan ko jumɛn hakilitigiya ani baliguya ko silamɛya bɛ diyagoya mɔgɔ kan tuma min n'i baliguyara wa baliguya dama tɛ sabu mɔgɔ dɔw bɛ yen u baliguyara nka hakili tɛ yen ni hakili tɛ yen silamɛya tɛ diyagoya i kan sabu e t'i yɛrɛ kalama baliguya kɔfɛ hakilitigiya bɛ sɔrɔ ka ɲini ko analyse kɛ yala n bɛna min da nin ye ɲuman ye wa walima ɲuman tɛ o de bɛ diyagoya i kan ni fɛn min yɛrɛ gulola nin na yala o bɛ taa gulo fa ka silamɛya la walima ba ka silamɛya la wa la ko e yɛrɛ i yɛrɛ silamɛya ye nin de ye alhamdulillah an bɛ kɛnɛ min kan bi o dakuriya fila de lasera ko a y'a kɛ a y'a to silamɛya bɛ bɛn nin de ma ko a y'a kɛ a y'a to a ye mun kɛ a ye mun to a ye mun kɛ a ye kɛ ɲumankɛla ye a ye sinjiw tugu a ye balimaya dilan a ye hinɛ dɛsɛbaatɔw la a ye kiiri ni laadiriya ye silamɛya ko an ka nin de kɛ an ka nin de kɛ a ko an ka mun to yen ko an kana ɲɔgɔn dɔn yan an kana bin ɲɔgɔn kan an kana dasago ɲɔgɔn kan setigi o kana sen da tɔɲɔ an kana kɛ jɛnɛyakɛla ye an kana kɛ namaratɔ ye an kana kɛ ɲɔgɔn zuɲɛba ye silamɛya nana nin de kama ko a y'a kɛ ɲuman a y'a to juguman hadamadenya hakilima de bɛ lajɛ sisan nin fɛn min nana hakilima kan ka sɔn nin ma dɛ hakilima kan ka tugu nin kɔ dɛ a ye ɲuman kɛ a ye juguman dabila jɔnw kan ka nin kɛ jango ala min ye nin kɛ an ye ka tila ka fonisereya an kan ko n'i kɛra nin kɛbaa ye n bɛ sara ɲuman d'i ma hali n'o kun t'a la mɔgɔya madama i bɔra baganya kɔnɔ ka hakili d'i ma taa cogo ɲuman de kan ka kɛ an taa cogo ye hali minnu ye ala ko gosi n'u ti baara kɛ n'a ye o y'a dɔn ko mɔgɔw man ka balo ɲɔgɔn ka ten o nana ni loi dɔw ye minnu bɛ imposer bɛɛ lajɛlen kan ko i kan ka taa nin taasira in fɛ n'i ma taa nin fɛ nin ɲangɛli bɛ kɛ mɔgɔya tɛ taa fiyewu fo jɛngɛ kɛ ni o dɔ ye loi ti yɔrɔ yɔrɔ ka appliquer o maaya bɛ bagaya hukumu kɔnɔ ni mɔgɔw ye hakili sɔrɔ ka dansigi kɛ fɛn dɔw la mɔgɔw taasira la an don cogo n'an bɔ cogo la ala min ye an da o b'an dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan o kɔrɔ o tɛ se k'an to ten ala min m'an to ten a ye mun d'an ma silamɛya statut n'a règlement o ye kuranɛ de ye ani alakiraba muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ale ye an bilasira ni minnu ye o la fo an k'an jija an ka baara kɛ ni o de ye mɛ an caman de bɛ yen
an bɛ silamɛya la ni a tɔgɔ ye an wolola la an bɛ seli ten an bɛ sun ten a banna nka silamɛya yɛrɛ mago bɛ min na an t'o kan sabu n'i ye ɲininkali kɛ k'an bɛ seli min na n'an bɛ k'an disi gosi k'o de ye silamɛya yɛrɛ ye ko a kun ye mun ye kuranɛ ko ten inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un Muhammad seli jɔ seli di man dɔw ma u ka seli n y'a kɛ farida ye minnu b'u dara ni Ala la inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta seli min y'a di ma n y'a kɛ mu'minu kan minnu dara ni Ala la n y'a k'u ma farida ye ka waatiw k'a la nka mun na suratul ankabutu la a y'o de fɔ ko tanha anil fahsha'i ni bi seli a b'i jogo fatani ka bɔ jugumaa ma wal munkar ani minnu ngɔnen don kuma dɔ la haramu tɛ nka ni maa kɛra maa sɛbɛ ye i b'i pa o dɔw kunna ko a b'i bɔ o bɛɛ la k'i bila tilennenya kan laadiriya kan a nin ye seli ye wa an bɛ k'an dɔrɔn min kan k'o de ye silamɛya ye ni o don seli ka bon dɛ minnu ko a ka bon o ye tiɲɛ fɔ wa anw yɛrɛ m'a fɔ a ka dɔgɔ seli ye belebeleba de ye kɛnɛkanba t'o la a b'a bɛɛ ɲɛ tɛrɛmɛ faamu a b'a bɛɛ ɲɛ nka an ma ɲɔgɔn sɔrɔ min na o de ye ka don misiri kɔnɔ ka biri ka wuli olu ye o jɔ o bɛɛ de kan an ko o bɛɛ tɛ dɛ la seli a sɛbɛ o ka bon nka n ye n den turu ka wuli o ko tɛ mun ko don ko seli min bɛ selila jogo fatani ka bɔ wale jugu la a y'a ka seli jɔ a hakili tora Ala kelen na a ye Ala kelen bila fɛn bɛɛ sanfɛ a y'a dɔn o de y'an da a b'an fa o y'a bila min na a ko ne cɛna siri olu la o y'a bali min na a ko n na olu to yen o de ye selila hakika ye Ala ko a ye namara dabila a ye janfa dabila n'a bɛ seli ko seli bɛ aw bɔ o la a bɛ jɛnɛya to yen a bɛ namara to yen a bɛ janfa to yen a bɛ denw sagoli ɲɔgɔn kan o bɛ dabila ɲɔgɔn lebuni ani ɲɔgɔn tɔgɔ tiɲɛli o bɛ dabila nka seli ma dabila anw fɛ yan misiriw bɛ fa tenw bɛ turu nka olu mago bɛ jumɛn na salamu ka bila min balen don olu de y'o kɛbaa ye commerce la ka trompeli kɛ ka mɔgɔw namara k'i kun sigi u kun o kɛbaaw de bɛ yen misiri kɔnɔ yen faama minnu ni fandanw ka hakɛ namaralen bɛ u bolo olu de bɛ yen juge minnu n'u tɛ kiiri ni laadiri ye fo faama a bɛ jaja o de la ka fandan ka hakɛ minɛ muso minnu ni o kɛra cɛw janfala ye cɛ minnu ni o ma kɛ laadiri ye musow ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ de bɛ yen o de la f'an ka faamu k'a sɔrɔ Ala ko tɛ innama ya'muru masajida Allah man amana billah wal yawmal akhir wa aqama as-salat wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin ne kuranɛ ka kuma de ko mɔgɔ minnu ka kan ni misiri donni ye misiri donbaw kuranɛ bɛ n'o de fɔ ko mɔgɔw de don minnu dara ne Ala la Ala danaya sabatira foyi ma y'u u dusukun na bilen fɛn dɔ la ko se b'o ye k'o bɛ se ka fɛn kɛ fo Ala kelen o y'o de bila a bɛɛ sanfɛ n'i ye Ala kelebanjiya k'a fɔ n dan bɛ Ala la mun bɛ Ala danaya sabati ko Ala ko e ka mun kɛ
i bɛ lajɛ ko ala ko i ka mun do yen i bɛ lajɛ n'o y'a sɔrɔ k'e dan bɛ ala la a y'an da a b'an fa a b'an kunu a ko a y'a kɛ tan e t'o kɛbaa ye a ye nin to e t'o tobaa ye k'i ka ala danaya ye nkalon ye k'a b'i nɛ de la a ma se i ka baara la minnu dan bɛ ala la wa o dan bɛ wal yawmal akhir ani lahara la o y'a dɔn ko nin ɲɛnamaya in kɔfɛ lahara jɔ dɔw bɛ yen an bɛ kɛnɛ min kan nin ye o tasi kɛnɛ dɔ de ye ko an kelen kelen don dɔ la an bɛɛ bɛ bɔ yan nin setigi dɔ de kun ka setigi dɔ de ye fanga kun b'a la min ka d'a ye a b'a kɛ nka bi a seginna setigiw ka setigi ka se kɔnɔ n'o ye ala ye ne ni e bɛɛ bɛ waati makɔnɔ de tuma jumɛn don ala de b'a dɔn o la tasi don ne ni aw ye kuranɛ ko ten ko minnu dara lahara la k'a bɛ se u ye seli jɔ a jɔcogoya la u ye jaga bɔ a bɔcogoya la walam yakhsha illa Allah wa a tigilama ma siran foyi ɲɛ fo n'a kɛra ala ye a ma siran foyi ɲɛ a ye ala bila fɛn bɛɛ sanfɛ ka baara kɛ n'a ye ten a muso m'a bali ala sago kɛli la a den m'a bali ala ka sariya labatoli la i n'a fɔ bi anw dɔw ta bɛ ten dutigi b'a ka du kɔnɔ nka a ka denbaya dɔ bɛ yen o bɛ k'a bali ala ka sariya la pewu tuma dɔ la ale yɛrɛ ka kɛta in caman ka ɲi nka olu dɔw bɛ yen silamɛya y'a jira k'u ka don sira dɔw fɛ ale dɛsɛlen bɛ k'u do ye pewu a dɛsɛlen don dɔw ta ye anw ye silamɛya yɛrɛ de kɛ fɛn ye a bɛ ɲɛ ni ninnu dɛ ka sɔrɔ min ɲinina silamɛw fɛ ko ala kira tun bɛ cogo min k'an k'o ladege lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ko a ye kira ladege kira kɛcogoya la a ka denbaya marala de a y'a ka denbaya mara ten nka kuma dɔ la an caman da janyana o la disa t'i biri bilen nka anw y'a ye ko silamɛya bɛ ɲɛ ka sɔrɔ disa tɛ nka ala m'a ye ten a ka kira m'a ye ten a ka kira ala ye aya di muhamadu de ma muhamad a f'i muso ye a f'i denmuso ye a fɔ muminu musow ye ko ni ala ye disa kɛ u kun na farida ye o kɔfɛ kuma wɛrɛ bɛ lamɛn bilen wa nin fɔra a ye ɲininkali kɛ ko yala kira musow kun kunnagolo bɛ bɔ bilen wa ko karamɔgɔ dɔ k'o sabati ko kira musow kunnagolo tun bɛ bɔ a tɛ yen dɔ ka sabati k'a denmusow kunnagolo tun bɛ bɔ a tɛ yen histoire si kɔnɔ silamɛya sira kan dɔ ka sabati ko silamɛ musow de kunnagolo tun bɛ bɔ a tɛ yen mɛ ɲininkali ye min ye ko yala anw y'an da in bɔ min aya wɛrɛ nana min ye nin aya in bɔ yen wa aya wɛrɛ ma na o tuma munna anw ɲɛna n'a ye ko anw ka silamɛya bɛ se ka ɲɛ ni nin tɛ minnu kan k'a fɔ olu de ye a tiɲɛ n bɛ mun fɔ o la sabu kuma dɔ la disa birili diyagoya don ne de kan k'a fɔ ne min kan ka ci lase ala ka jɔnw ma nka dɔw b'a fɔ an y'o de fɔ k'u ye mɔgɔw bali a la dɔw b'a fɔ an ma maa si bala la anw m'a fɔ maa si kana disa biri tiɲɛ don koyi i dala nɛɛma o fɔ e min kun kan ka mɔgɔw su ka k'a kan e dala nɛɛma fɔ mɔgɔw a kana a biri i m'o fɔ i da la nka i ka denbaya mɔgɔw ɲɛ bɛ o de la alimami mɔgɔw ɲɛ bɛ karamɔgɔ e denmusow de la mɛsi kɛn bɛ ka o kun fa yala i m'a fɔ mɔgɔw kana i ma mɔgɔw bala a la wa aha i y'o bala a la sabu lisanul hali asdaku min lisanil maqal tari m'a faamu i ka cogoya bɛ min fɔ dɛ o de ka giri ka tɛmɛ i da gansan bɛ min fɔ kan n'i ko a y'a kɛ e yɛrɛ ta bɛ jateminɛ yala a bɛ di o de ka giri ka tɛmɛ i da bɛ ka min fɔ ten a y'a to a bɛ cogo di e yɛrɛ la o de ka giri ka tɛmɛ da dama bɛ ka min fɔ kan
nka n'i y'a ta k'a lajɛ bi an ka bi silamɛya pangɛra alakira ta caman kunna min bɛ an yɛrɛ bolo n'o b'an arrange an bɛ baara kɛ n'o de ye nka ne ni e kan ka dɔn ko o tɛ taacogo ye taacogo ye jumɛn ye ko min dira ala fɛ a ka kira ma o de ye minɛta ye o de la anw ka sigi bɛɛ kɔnɔ sabu anw yɛrɛ bi degré min na bi Mali kɔnɔ yan an bɛ 2019 la kamanagan waati don an bɛ jɔrɔ waati la nka kuranɛ ko ten ko dekun foyi ma mɔgɔw sɔrɔ ma asabakum min musiba dekun foyi tɛ jɔnw sɔrɔ ko fo u yɛrɛ bolo bi baara min kɛ u yɛrɛ ka ɲini ne ko o b'o dekun de sɔrɔ bima kasabat aydina hadamadenw ka kɛta i b'o dekun de sɔrɔ dekun b'anw ka jamana kan bi dɛ Mali kɔnɔ yan dekun bɛ yan 2019 maliyɛn hakilima i b'a dɔn ko tiɲɛna jamana in basigilen tɛ a basigilen tɛ a dekun cayara wa bi ko tɛ dɛ a san janyana sa maliyɛn hakilima bɛɛ kan ka ye hami ni jɔrɔ la jamana in ye mɛ an jigi bi da mun kan a yɛlɛmali la maliyɛn jigi kan ka da mun kan ko an kan ka segin ala ma an kan ka an cɛsiri ka wuli ka jɔ kɛ ala ye mun ka sɔn a ka hinɛ an na nka n'i jigi dara faama ka hinɛ kan i b'i jija i ka k'a sago kɛbaa ye n'an sera ka ala sago kɛ o sago min bi bɛn an yɛrɛ ka diɲɛ hɛrɛ ma sabu a y'a kɛ an t'a kɛ ala ye koyi a y'a to an t'a to ala ye o de la kuranɛ ko ten man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zalamin lil abid Muhammad ni min ka ɲumankɛla ye a fɔ k'a ma kɛ ne ala ye la a y'a k'a yɛrɛ de ye wani min ko n tɛ sɔn min ka di ye n b'a kɛ a fɔ a ye k'a tɛ ka kɛ ne ala la a bɛ k'a k'a yɛrɛ de la a nin ye wulibali ye dɛ n b'a kɛ n t'a kɛ i b'i yɛrɛ bolo jɔn bɛɛ de bɛ ten o de la ala ko a ka kira ma qulil haqqu min rabbik faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur Muhammadu tiɲɛ o bɛ bɔ i ma de yɔrɔ wulibali don dɛ tiɲɛ aw bɔ ala de yɔrɔ n'a ye min ja o ka kɛ limaniya jɔn ye ka baara kɛ ni tiɲɛ ye n'a ye min ja o k'a fɔ n tɛ mɔgɔ ma bila dɔwɛrɛ la ci la seli kɔ ala ka jɔnw ma wa banna pewu f'an ka segin ko Muhamadu in kun nana ni mun ye an ka segin o de ma ni an segin n'o ma jamana anw minnu ni anw ko an bɛ kuma ni ala tɔgɔ ye anw ka jigi danga ye fɛn min ye ko ni dekun ye an sɔrɔ ko n'an seginna ala ma a dekun bɛ wuli n'an seginna ala ma tuma min na kira tɛmɛnenw n'u ka mɔgɔw jɔra ala wele kan ko dekun bɛ yen sango gɛlɛyaw nana kuranɛ ye min fɔ o la o ma dogo a ko a ye ala yafa deli wa atubu ilayhi a ka tuubi ka taa ala ma yursilu sama alaykum midrara n'o kɛra ja min b'aw fɛ yen sanjiko gɛlɛya min b'aw fɛ yen n'a ye ala yafa deli wa ala yafa deli gulon bɛ mun na segili ala ma wa atubu ilayhi pɔn bɛ kɛ ninnu de kunna ko ka segin ala ma ka segin a ma o kɔrɔ i bɛ juguman min na fo i k'o dabila ka kɛ ɲumankɛla ye wa atubu ilayhi ko n'an seginna ala ma an bɛ min ɲini ala fɛ an b'o sɔrɔ nka segili decision t'an d'an si bolo an bɛ min kan hali bi an ma yɛlɛma sɔrɔ nka anw b'a fɔ de ala hinɛ n na cogo jumɛn na ala ye ɲinili kan fɛ n'ale ala weleli ye ka tila ka layidu di ni ale ala ka ala wele jaabi ye nka
ay sharti kala ala ko ud'uni astajib lakum ayen wele mbaw jaabi nga jonu minu nya ala yɛrɛ jaabi falyastajibu li wal yu'minu bi ko u kana ala jaabi ne wele mina u kana ala jaabi ni o kɛra u denele ne ala la o mana min vonye nyɛrɛ na o kɛ ala ye wele mima ako i ka namara dabila i ka jɛnɛya dabila i kana kɛ janfanji ye tile kɛladiri ye ala ye e wele kana na mɛ e ye jɛnɛyakɛla ye i ye namaratɔ ye i ye janfanji ye i tɛ sinji dilanna ye e b'i bolo jan ala nin kɛnɛ ye ala ko e k'a kɛ e banna o tuma min ka di e ye e de bɛ ala bila i dungɔnna sira fɛ k'a kɛ tan wa depuis i b'a dɔn o ti ɲa wala mun bɛ diyagoya an kan ko an ka segin ala ma kuma dɔ la o baara minnu bɛ ɲini ka dilan mɔgɔ dɔw fɛ k'a fɔ alakira kun b'a ka ta nka hali bi dɔw de fana cɛsirilen don k'an b'olu senkɔrɔ ma cɛ di an b'a cɛ di n'i ko k'i k'olu senkɔrɔ ma cɛ minnu ko an k'a dilan alakira kun y'a fɔ cogo min i bɛ diinɛ min na o diinɛ ka bin b'o la dɛ wele bali don o dɔ ye jumɛn ye min bɛ se ka silamɛya segin a kɔrɔlen la min bɛ se ka silamɛya segin fɛn na mɔgɔw bɛ jɛ ni silamɛya nɔfɛ tuguli ye hali ni i da ma kuma o fɛ o ye jogo di jogo mɔgɔ bɛ da mɔgɔ la ka fara ka fɔ ka tugu a nɔfɛ ni a jogo ka baara ye ka sɔrɔ a da ma foyi fɔ a ye alakira a n'a ka sahabaw o jogo ye dɔw bɔ u ka diinɛw la ka na fara olu ka u ka diinɛ baara la ka sɔrɔ wele ma da u ye o la n bɛ fɛ ka mun fɔ ne na aw ye alakira nana o sabati o jogo in sabati ni fɛnba min ye albayatu alal islam silamɛya baya nin de lasera anw fɛ seydi sɛrifu usumani marana hayidara a ye lase sanjan ka na bila bi la nga ale mana n'a ye koyi kuranɛ dayɛlɛ dɛ hadisaw dayɛlɛ ko yala dalilu b'a la wa ma d'a la dɔnnibaa kan ka ɲɔgɔn sɔsɔ ni dalilu b'a la walima a t'a la k'a fɔ alakira ye bɛɛ wele bɛɛ bila istisna sans exception k'a sɔrɔ maa si bɔlen tɛ kɔfɛ bɛɛ ibn Abbas n'o ye Abdullahi ibn Abbas a ko alakira kun cɛ de sirilen don k'a fɔ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka limaniya wa bayi'uhu ala al-huda ka tila ka bai'a k'a ye a bɛ ka kanda min ɲini n'o ye silamɛya ye ko alakira kun ka cɛsiri kun laseli la o de ye bɛɛ ka kɛ limaniya jɔn ye ka bai'a kɛ ale Muhamadu ye silamɛya kan ni kira ka cɛsiri kun ye o ye e min ko i bɛ kira nɔfɛ i t'i jija i ka Mamadu kun bɛ ka min ɲini i ka ye o kɛbaaw la o ye baya ye baya alal islami o dɔnnen don wɔɔrɔ in de don wulibali don o de la anw ye nin fɔ an fɔ yɔrɔ bɛɛ la a y'a cɛsiri a ka nin minɛ dalilu dɔ jɔn bolo Mamadu Mustafa ko maa o maa y'a ta n'a dafara alijinɛ direct don i t'i jeni i t'i jeni nga kumakan qualité bɛɛ fɔra la bi karamɔgɔ ba dɔw yɛrɛ ka laseli bɛɛ a ka bi ko seitanɛ ko don nin mana kɛ seitanɛ ko min ye n ti fila fara ala kan n ti sonyɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti namara kɛ n ti n den faga ni Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'o kɛ n'o kɛra seitanɛ ko min ye fo n'i ye alakira kun kɛ seitanɛ ye sabu alakira de nana ni nin ye alakira de nana ni nin ye Bukhari kɔnɔ Muslimu kɔnɔ a to yen kuranɛ kɔnɔ suratu Mumtahana a aya 12 a 6 jɛlen alakira de y'a fɔ ala ko a ka kira de ma ya ayuhan nabi iza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala
يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم ne ala ka kuma ye kuranɛ kɔnɔ muhammad ni musow nana mu'minat minnu dara ala la ka jɛ n'a ye k'i bɛ k'u wele ka na min ma ko u sɔnna almu'minat sabu dɔw bɛ nin de fɔ ninnu ye mumini musow de ye tiɲɛ dɔ ko ye anw ma maa si sɔsɔ la mumini musow don mais dɔ jumɛn mumini musow nin don in dama de mumini musow kun don o silamɛra yɔrɔ min ka kɔni nin don ye karamɔgɔkɛ e min b'a dɔn e k'o fɔ dɛ ayi a tɛ yen hindu n'a ka jama o ma silamɛya fiyewu donji ni nin don tɛ fatuma ka don mu'minatu fɔra u ma sabu ka d'a kan danaya dɔ de bɛ na ni e ye ka n'i jɔ ala ka kira la kira selen Makka la a ko aw b'a ye ko ne bɛna mun kɛ aw la ne ye jɔn ye aw cɛla bi o ko Karim ibn al-Karim o ko e maaba den de ye anw cɛla i maa ba i bɔra minnu na olu maa ba kira ko a ye tiɲɛ fɔ nka aw b'a ye ko n bɛna mun kɛ aw la o ko anw ta ye k'i bɛna foyi kɛ aw na fo n'a kɛra yafa ye kira ko nin ye tiɲɛ ye izhabu wa antum tulaqa a ye taa nka k'a fɔ ko n sera aw la a ye taa a bɛ n ka jɔnya kɔnɔ la a ye taa wa antum tulaqa a hɔrɔnyalen a tɛ jɔnya juru la kira ye nin de f'u ye nka ka sɔrɔ ka wele da wele dara minnu ye u y'a dɔn nin ye tiɲɛtigi ye sabu anw minnu y'a gɛn ka bɔ yan a ye se sɔrɔ anw de kan n'a bɛna an fɔ a bɛ se k'an bɛɛ fa bi nka n'i y'a ye ale yafara amma walahi nin bɛ k'an wele ka na min ma nin ye tiɲɛ ye hakili minnu ye o faamuya ni kira ye u wele cɛw musow denmisɛnw maakɔrɔbaw o nan'u jɔ ala kira la nin don ye k'an na don nin diinɛ in na n'o ye silamɛya diinɛ ye cɛw kɛlen k'a kɛ bai'a a 6 cɛw kɛlen k'a kɛ musow natɔ a fɔra ko ni musow fana b'a kɛ ko a d'u ma ta nin 6 kelen a d'u ma ti terima fam o de la dɔw ka kɛlɛ ye silamɛya donkan de ye n balimakɛ kuma dɔ la ne y'i lafiya o la donkan to yen nka diyagoya don wa o kɛ i ka da ye n'i ma sɔn donkan ma donkan ko to yen nka tiɲɛ yɛrɛ ye min ye an y'a ye donkan yɔrɔ de la koyi an m'a ye yɔrɔ wɛrɛ fana na koyi u don dɔ de y'a kɛ wa o de la an ko wa donkan don nka n'i ko k'i bɛ kɛlɛ k'o de nɔfɛ o to yen diyagoya don wa ala kira kɔni ko a y'a kɛ ni ala kira ko a y'a kɛ mun bɛ yen wa ma ataakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu ala ko kira ye min d'aw ma muminu a y'o minɛ a y'a bali min na a y'o to yen n'a ye nin nama dun mun b'an bolo an minɛlen kɔ ko baya ko kɛkumaw de tun b'a la kɛcogoyaw de tun b'a la tiɲɛ don koyi i ma nkalon tigɛ karamɔgɔkɛ kɛ waatiw de b'a la ko ni a min waati nana ko ala kira tun b'o de kɛ mɛ ka t'i sigi ten fo o kana bali a kan ye tiɲɛ don mɛ mun ni mun bɛ yen k'o kɛ waatiw kɛra ko ala kira ye olu kɛ e k'o dɔ fɔ an ye dɛ jihadi b'o la jihadi waati a nana fɔ ko a ye na baya kɛ jihadi kan o kɛra hijira waati a nana fɔ a ye na baya kɛ hijira kan awɔ o kɛra o ko ta an fɛ yen jihadi tɛ yen ko baya bɛ ka k'a kan tiɲɛ don hijira t'an fɛ yen ko baya bɛ ka k'a kan tiɲɛ don karamɔgɔ ye tiɲɛ fɔ nka yala silamɛya ta fana dira wa ɲininkali bɛ kɛ awɔ sabu i tɛ se ko sɔsɔ n'i y'o sɔsɔ dɔrɔn ko i ma don dɔnni so kɔnɔ fɔlɔ o la na y'i sigi i k'i tulo majɔ k'an lamɛn i ka darisu ta i ka kala ta yan yanni i ka kuma tarima fam nka n'i ɲininkara o la n'i ko o kun bɛ yen ko yala o bɛ taa kuma jumɛn u kɛtɔ silamɛ ye yala o jɔra wa silamɛya ko jɔra wa ni silamɛya ma jɔ o bɛɛ a bɛ jɔ cogo di
aw manga jode no jora o koro kira kuma ne yɛrɛ ko munasaba t'u do a ni dɔ fana bɛ ni o ye k'a fɔ a kun bɛ kɛ kun dɔw de la ni silamɛya kun in bɛ hali bi an b'o bila bilen ayi o tɛ bila bilen dɔw ko o ye kafiruw de ko ye nka minnu wolola silamɛya la ta olu ko tɛ la den minnu wolola silamɛya kɔnɔ Aisha b'o la o radiyallahu anha Aisha ko ne Aisha ta kalela anw si ma bayi Amina kira bolo f'an y'a minɛ a bolo nin layidu 6 jɛlen kan i mana wolo silamɛya la i bɛna wolo ka tɛmɛ Aisha kan a fa y'a Abubakari nga i yɛrɛ b'a dɔn k'u tununa o ye baya ni dɔw ko baya ye seitanɛ ko de o de y'an dabali ban i b'a ye ko u y'u ko don Alakira ma pewu ko Alakira i bɛ yan fɛ wa anw de hasidiya ni juguya kama mɛ karamɔgɔ kana i ka diɲɛ i ka lahara feere i ka diɲɛ na mɔgɔ dɔ juguya o kana to fiyewu i ka tiɲɛ dɔ ye k'o to yen ya ayyuha allazina amanu kunu qawamina bil qist wala yajrimannakum shana'ana qawmin mɔgɔ dɔ juguya o kana so fiyewu ka aw kɛ alla ta'dilu k'a ti tile ala ko idilu ko a ye tilen dɛ huwa aqrab littaqwa k'o de ka surun ala ɲɛsiranya la o la n bɛ fɛ ka mun fɔ kuma surunya kama ninnu kumaw de bɛ yen mɛ alhamdulillah kuma mana caya cogo o cogo nkalon mana caya cogo o cogo tiɲɛ kelen bɛ s'a bɛɛ la tarima faamu baya in y'o de ye nangarilaw bɛ k'a nangari nka ala bɛ ka jiidi kɛ minnu bɛ ka sɔn an bɛ da nin na an bɛ sa nin kan o de bɛ ka caya madama olu b'u se la ninnu bɛ ka caya tiɲɛ de kɔrɔtalen ye dɛ ala k'an ye o tigiw la an tɛ kuma janya an b'a surunya yan ka bɛɛ lajɛlen fo ko sigi kɛra min tɔgɔ la ala ka hinɛ ni silamɛ suw la ala ka yafa k'u bɛɛ ye k'a ɲini ala fɛ saya bɛ anw yɛrɛ sɔrɔ don min o k'a sɔrɔ ani ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala b'o kɛra ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔlila muhammad an bɛ kɛnɛ kan bi an bɛ tasi bila kɛnɛ kan ala ka hinɛ an na n'o ye ne yɛrɛ wolofa ye baba sangare ale soma yɛlɛmana le 22 juin 2005 donc depuis o don fɔ bi san o san an bɛ kɛnɛ sigi a tɔgɔ la ka se ka kuranɛ kalan kɛ ka wajulu kɛnɛw fɛnɛ sigi a tɔgɔ la k'a ɲini ala fɛ ala bɛ se ka hinɛ sa n'an ka silamɛsuw bɛɛ lajɛlen ma cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya na an balimakɛ n'an fa n'o ye Sɛwtin Njayi ale de y'a nin ko in daminɛ 2005 ala ka hinɛ an na tuguni ani fa Ayidara ka wolokansigi fa ala k'a dayɔrɔ sumaya ale ni Sɛwtin Njayi de y'a nin kɛnɛ an de y'a nin kɛnɛ daminɛ ɲɔgɔn fɛ 2005 fo ka taa se u fila bɛɛ kan tanyani ma an ma wajulu kɛnɛ sigi Zantigi la mais ɲina samiya ko kama sunkalo tɛmɛna samiya guna la an y'a kanu ka na a kɛ Bamako yan an b'o kɛnɛ de kan bolo ka sumbugu yan nɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ ni kuranɛ min jiginna sisan a barika n'a hinɛ ala ka se an ka silamɛsuw bɛɛ lajɛlen ma ya rabbi ma ala k'a kɛ hinɛ ye silamɛsuw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni minnu y'a daminɛ n'u taara vraiment m'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ u la Sɛwtin Njayi ani fa Ayidara Balaba Tapili ni Sikɔrɔni Bala ni ninnu bɛɛ tun bɛ jɛ ka nin ko in kɛ Sikɔrɔni comité an bɛ ɲɔgɔn ta ka taa fɔ Zantigi la mais bi an bɛ yan nɔ bi n b'u bɛɛ fo ka Zantigi la fɛnɛ comité fo ka Fana fo amisari fɛn fɛn bɛ a kɛnɛ kan a yɔrɔ la n bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ y'an dɛmɛ nin ko in na kɛrɛnkɛrɛnnen na commune 1 amisar bureau national u y'an dɛmɛ kosɛbɛ vraiment n b'u bɛɛ lajɛlen fo Moribo Jalo n'a ka jamakulu bɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo kira kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah an baden tv shirfila lajabaw an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn nin tun ye an ye Usman Sangare a bɛ duwawu kala min kɛ ka taa ka maakɔrɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Baba Sangare a tako 14nan kɛnɛ kan ɲinan san 2019 la a baara in ɲɛnamayara an karamɔgɔ fɛ Seyedi Sharif Ahmad Tijani Haidara
sigida wɛrɛ Alhaji Adam Sanogo ale ye laseli minnu kɛ aw bɛna o dafalen sɔrɔ yan'o cɛ an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la ka deli Alahu subahanahu wa taala fɛ Ala ka sigida caman yira an na wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala ka chideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri